la subla de ki bola ki mala mo do e sale ko bale wala ba ka bala da mu wo bina bala se wa wo bina you wa de ge ma ru le ka ma le ga ya ta sa mo wele oh su se le ko ga no de ba na wa de ma ru de sa jamuna ki jo wala Soloida Shoyniku Jelebeni Maduna Badewa na Shindi Jelebeni ni fiendon kame kumkoso yake kumi manake bramba ya okuro kumi manake kalaba korokuro nefine kalukanga seka dola kalala Kalifa korobo tokoma kalifa njini kajatu kulubali de inishu leti sanu nyini fe ashu inade leti dukukulo nyini fe ntimuto kuro nyini fe de femi nyini afa na dogo na koro ukadu dakele kabo dakele ukanyomini madu fama nga esi ukulubali kumata le sebu da ka sebu kalebe alafu ka ala barikada ko demulon tale sebu bolo ko demulon tale bolo ko ala ide mu chaman dale ma ka be den tabarikala ko ka so be ni muso nyuma fure bi de nyuma soro kale ba waso ko be tale kuma doye ko men tale vilano e bra ba yo e tale dale no bra ba yo ka ko de nunu ko kungote ko ni bra ma wulla ke jomina le de ba be nyana bo ko sobe ko sobe ko sobe ko sobe ko sobe ko sobe jedo ko sobe alu bi ko ko sobe non absolu ati yatige amago be femina abekai anakasi solo yama miniti kele point chaya kalo bamana ngote karsala mo tabamba bina weche ma to memna like kabla dem no ngoro no ma fa ko fena kanga se kamna like niye maruba wona dogo kai waruko ko nebi fo mama sei sia dozo dina ba ko ka bef ko beni chewire uya do jaku fani mo jera me krengere niyama mado be fugulufu sarande ni laminde ko ki fo madu na dogo koti ko de bi chorba bina ka bado na kana se bima kulu nyama fo ba yoro ko dungili chorba bi ani biche ba yoro ka jora ji yakuru chorba bi ni biche ko ko be ni faya mago do na kanga landla
hakilimaya ma ko ba yɔrɔ jɔra jigiya kɔ ba yɔrɔ ko k'i fo bi o bɔlen kɔfɛ maa teri ka ca mɛ i kuma mana na a kɛra cogo o cogo maa dɔ de bɛ yen i b'a sɔrɔ o bɛ a ta ka doni in bɛɛ da a yɛrɛ kun dɔgɔ cɛkura kunfalen ye kojugu ko k'i fo madu n'a dɔgɔw ko ten ko k'i fo i ka kɛwale ɲuman na ani ka jogo ɲumanya la i ye baara min kɛ k'a kɛra diɲɛ ɲɛna ko ala k'a to o kɔnɔ o bɔlen kɔfɛ ko cɛ saba bɛ yen k'u ka foli d'u fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cheikh Umaru Tembeli Seydou Konare Akiel Media Mayiga madu n'a dɔgɔw ko k'u k'aw fo k'aw ye min kɛ k'aw ni ce aw yɛrɛ ye ko bonya diyar'u ye bi su in na sɔlɔ k'a b'i da ɲama gbɛ ni dasi ba mugan ye ko k'a bila i ka bara kɔnɔ k'i sara tɛ o bɔlen kɔfɛ kalu ko e ta ye sokɔnɔ ko ye to y'i ta ye n'a ye ta ye n'o ma maa min fɔ hali n'i ye daga digi a kɔnɔ a tɛ fɛn ɲ'a ye a ko k'a n'e bɛ tila ka ɲɔgɔn ye min mana bɔ o la k'e yɛrɛ b'o tɔ dɔn mɛ a ye ba fila di ne ma ko ka ba kelen di jo bala ma ko kabi su kura a ma jo bala tɔgɔ mɛn ko ne jeli bɛ ne yɛrɛ k'a ma ne tɔgɔ mɛn ko ka ba kelen di ne ma ala sago i sago a ye min don da o de ye nin